tɛ ne ka filen ni Nasun bolo ta. Ayi a tɛ sɔn. A dun bɔlen b'o de fɛ dɛ. Ni ne dun ka filen don a tɛ nɔgɔya bi. Nasun. Kuma caman dege tina kana magan bolo minɛw na. Ne ma fi ɲana I ka ne bolo minɛw ye kuto I man ka garma da ya. I maga kun ye mun ye bolo fɛna. Ne ma kɔɲɔ bɔ I kama dɛ. Ne ba ye ne kɔɲɔ bɔ n ka cɛla sigi de kama. A ma kɔɲɔ bɔ ko ni sinamuso kana jɛminɛw na I kulo b'a la. N bolo minɛw tɛ fɛ I ka maga la tuguni. N tɛ kuma caman fɛ. A fɔlɔ n'a laban kɛ ni bolo minɛw kana maga la. Walima I ma kɔɲɔ bɔ de. N kɔɲɔ bɔra. Wa n bolo minɛw u ye I k'u to I kulo b'a la. Nyame I ta bɛɛ cɛn. Ne hakili la n'a furula cɛ kelen ma o y'a bɛɛ kelen le kelen. O de kama ne magara minɛ ninnu na. Bolo minɛ ninnu bɛɛ kɛ de kelen sa. K'a kɛ kelen ka bɔ a la min. O ma fɔ ne ye dɛ. A fɔra n ye cogo min bɛ ka kɛ ten de. N bolo minɛ a ye I k'a to yen. An tɛ kelen bi an tɛ kelen sini. O ma fɔ ne ye bi o ma fɔ ne ye sini. I bɛ k'an faamu wa? Awɔ n y'i faamu. Bi ka k'a fɔra n'a laban n'i bɛ hɛrɛ fɛ kana maga ne bolo minɛw na bilen. Ne ba ye n kɔɲɔ bɔ de ko n kana n ka cɛlasigi kɛ ni n ka minɛw ye. N tɛ maga la tuguni. Fɛn fɛn bɛ e tɔɔrɔ denkura ne t'o fɛ. I y'a faamu? E b'o fɛ. N'i t'o fɛ I b'i ka minɛnw ta I ka minɛnw filɛ nin ye guwa kɔnɔ. I maga kun ye mun ye t'a la. Nyame n tɛ maga la tuguni. I bɛ sabali I bɛ yafa ma. O ye mun hasidiya ye? I bɛna n bolo minɛnw tiɲɛ sisan ka sɔrɔ ka bɛn I taw tali ma. Yafa ma Ala kama sigi ma ni ɲɔgɔn cɛ ka yafa ma. N tɛ yafa. Sabali yafa ma. Ne tɛ yafa. Yafa ma. Hali ni kuma man di o b'i bila kuma na o bɛ sɔrɔ k'i kɛ sɔntigi ye nabali. Jogo tɛ da ne la yan dɛ. Tɛmɛ n taw la n ka tɛmɛ I taw la. An tɛ ɲɔgɔn ye sira la. N jo t'a la yafa ma Ala. Ne t'o tɔ f'i yɛrɛ ye. Awɔ yafa ma n tɛ maga la tuguni n'Ala sɔnna ma. I ye mun ko ye tantɔ? Ala ka sabali di den ma. Ne k'a ɲini ka bɛn k'a Kɔkɛ ka na n ka kangari ma da ye. N bolo minɛnw a ye I k'a to yen. N tɛ kuma caman fɛ I tulo b'a la. Awɔ n y'a mɛn. N'Ala sɔnna ma n tɛ maga la tuguni. Fɛn fɛn bɛ e tɔɔrɔ ne t'o fɛ. O tɔ f'i yɛrɛ ye. Awɔ ne t'a fɛ n'Ala sɔnna ma. Ala ka sabali di ma. Me k'a ɲini ni den in ka bɛn togo o togo o bɛɛ n'a ta a tɛ ka sɔn Ala n'a kɛra. Ala ka hakili ɲuman di n den ma koyi. Han furu la n'aw bɛnna o ka ɲi furu ma a ka ɲi cɛ ma. Han cɛlasigi gɛlɛya nafa jumɛn b'a la? N'aw mɔgɔ fila bɛnna mun ka di k'a bɔ? Han masa Binyo n'an bɛ taa an bɛ se. Ala ka dugawu minɛ. Ala ka kɛnɛyaw di. Ala k'aw mɛn an kɔrɔ. Ala k'aw ta fanga d'an ma. I yɛrɛ I mɛnna kɛnɛ ma surɔ dɛ. An nana baroda de la. I t'a lajɛ I ka musotigi jogo ta. I tɛ denmisɛn bilen dɛ. Ayiwa. Ma ɲɛnamaya sirilen don kuma de la.
E bɛ kuma jumɛn ɲini ka tɛmɛ nin kan i ta lajɛ ka muso furu walasa i k'a dɔn k'i faw kun ye cɛ ma kana kɔrɔtɔ n'ala sɔnna wagati bɛna a ka baara kɛ o nka ne tun y'i to i yɛrɛ ma koyi n yɛrɛ bɛ muso ko ɲɛɲini ma awɔ ayiwa n bɛna an ka sɛw lajɛ baasi tɛ Mariama min ye dumuni kɛ n bɛna badenkura fo a ka kɛ ten Basi t'i la baasi foyi tɛ Ala ka tile yɛrɛ d'a ma ami ami Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'i ma ami ami Ala ka minɛ ko bɛɛ nɔgɔya ami ami nse ala ka dugawu minɛ amina ala k'aw mɛn kɔrɔ ami ala k'aw ta fanga d'a ma amina yɛrɛ bi an b'a Ala ka dugawu minɛ ami ami nse basi t'i la wa baasi foyi tɛ n na nse n bɛna foli kɛ yan fɛ awɔ a bɛ kɛ waati dɔ i b'a fɔ n ka bɔ n denya la a kanu min bɛ n na Ala de b'a dɔn ni Ala lajarabiba kɛtɔ ye ka ne sɔrɔ dɛ fo dusu bɛ panpan ni y'a ye ne nana fɔ a ye ko n b'a fɛ n'a mana sɔn o bɛ kɛ maloya ye ne ma dɛ n'a nana ban a maloya kama dugumɔgɔw tɛna ne tɔgɔ tiɲɛ ayi n'an k'o bɛɛ to yen ne b'a fɔ a ye n bɛ Ala ta n b'a fɔ a ye diyaɲɛ de don a tɛ dogo ni m'a fɔ a ye n dusukun tɛ lafiya n b'a fɔ a ye k'a lajɛ n fana ye muso ɲuman de ye n ka ɲi n ma d'a la k'a fɔ k'a bɛna ban ne la n bɛna ɲɛfɔ a ye k'a lajɛ Uncle. Ama. Ini ada lagu mati di mana? Enggak ada loh. Berarti sekarang mikirnya kan? Anda boleh bisa kan lo kok? Magu so ngata ni na ko se na mo. Kok gele. Nani? Ne da ku mo ko be la. Ni se kan no folo sa. Kok ge lame ni chigelen bari. Chigelen? Abo. Ayo, bilang. Kok gele. Na ma le ka kuma na suni dinga ka kele ko ina de. Ni kelen yire kelen no sababu ye ka du kono na yire ni bu mo la bew. Ne be nyini ngaw. Na du ngone awa. Ko duna wa? Me mo ne fo bi. Ni ko de duna yo. Ni yeni kila ko inseke ka lati. Kila yitu pa tu pe ndi. Ko umwa hagla wora beladi. Ko ge. Nyani ga do jalaki ka di do ma o. Ita nyini ko mi we duguma. Mimi fi fen fulte duguma. Nyani ko mso kura ka do na din kono ya. Ben kumya. Kele kumya. Aw me ko to nyon tala. Nka ase tun ay dubbe ko do nyon. E bina mo go fo ble. Ko ma e bi fa ka ke tugo di. Ko ge. Na fi ko ma se lelegele ma o. E ma fo ne ka banwa. Ne ko ni hakilla ke. Akon ko nyini ko sabe. Ni ko intita na suka koko. Nasu de ni ko juba jube. Do nyala wa. Ifo mena ko do fe. Ale ni te baga dengura ma.
Kɔkɛ naso aw tɛ naso jogo bɛ dɔn dɛ. E ti fɛ. O ye ta tɔgɔ nin bɛɛ kɛ. Nka a bɛ k'an ɲɛna. Naso kelen don k'a jogo min dogo duguma kɛ. N'Ala sɔnna ma a bɛ bɔ. Nin t'a bɔtɔ ye dɔɔni dɔɔni. An b'a ye yan. Jaibiani. Na. Hey. Adawali. O don wala yi mun k'i ka muso la. I bɔr'o ni ɲɛna. Yɔrɔ. Hey. N ko i y'a lada ma fo k'a sumaya. Ne yɛrɛ jɔlen kɛ. Fo ka ne la nisɔndiya. Mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ e bɛ mɔgɔw ni kan tantɔ. K'a sɔrɔ e ma na. N dagawuli. Nin tun bɛ ɲini ka anw faga don in kɔnɔ yan. Kana nin fɔ dɛ. A ka d'a cɛ ye o. A y'a cɛ ka sanu bereni. N'i kumana i mana fɔ n ko a b'a fɔ k'i kan b'a ma. O cɛ fana bɛ wuli mankan ci la. A y'a kɛ tan a y'a don tan tɔ. K'a sɔrɔ hali i m'a tɔgɔ la kuma fɔ. An kun ni sirilen dɔ don. Ko ne yɛrɛ kɔni ne kun sirilen. A kɛlen i n'a fɔ ne kun datugulen de don bara kɔnɔ. Nka dagawuli e nalen. Fo ka fiɲɛ bɔ da di ne ma. E bɛ ka yɔrɔ lajɛ mɔgɔ tɛ ka na mɔgɔ tɛ yan. Mɔgɔ t'a dɔn ne. A kun b'o de la yan. E yɛrɛ nalen y'anw lafiya o. N ko fa jolo bɛ ka kari dɔɔni dɔɔni. Na. O jogo karili. A jolo karili o tɛ jagoya ya. Ko nin wajibi ye o. A bɛ kɛ muso min na ne de don wa. Nana nalen. O kɔni o to yen pewu. Na. Mɔgɔ jogo jugu min b'a ka jogo juguya dogo jamaw ɲɛkɔrɔ. Fo mɔgɔ de ka sɔrɔ min b'o tereke k'o kɔ bɔ fiɲɛ la. Kosɛbɛ dɛ. Ne tɛ yan. E don walayi. N b'a bɔ nin na ala tɛ gɛlɛya. N ko ne de don. Musow ba miniya. O de don dɛ. Dagabana filɛ. Nka mun kelen don nin tɛ a b'a jogo bila. Mun kelen don ka ni ne yɛrɛ ni degun kɛ. Ko ne yɛrɛ furukɛ b'a kɔkɔrɔ. E furukɛ b'a kɔkɔrɔ. A ye furamugunin minnu kɛ cɛ ninnu kɔnɔ kɛ. A buruburunin bɛ cɛ kɔnɔ a ma bɔ a kɔnɔ. I jija fɛɛrɛ kɛ k'o bɔ a kɔnɔ. O ta tɛ. O to ne ma. A banna. N b'o sɛnsɛn k'o bɔ a kɔnɔ pewu. Nin ta in tɛ yan. A y'o ta to ne ma. Dagawuli. Ale de nana k'anw bɔ bolo la. N b'o ta bɔ a la. N b'a ta bɔ a la n ko ne de don. I b'o bɔ koyi. N'i dɔ i ye muso min ye i b'o bɔ. N ka di n cɛ ye n bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ. A banna dɛ. N ka di n cɛ ye a bɛ n sago a la n'a ka di n yɔrɔ min na n b'a bila yen. E k'i munumunu. O de don dɛ. Dagawuli filɛ. A t'aw cɛ yɛrɛ. O kelen de don. A tɛ se k'a fɔ k'a bɛna ɲɛ. Muso tɛ mɔgɔ tɔw bɔ n'a ɲɛ i ko galadaga. N'i ɲɛ dara a kan n bɛ sanfɛ n bɛ duguma t'a dɔn. E ta tɛ ne ta bɔ. N'i ye se kɛ ne ye nin tɛ su kelen si yan. N ko ne kɔrɔtɔra e nali la. Ne yɛrɛ t'a dɔn kɔkɛ taara nin bɔ dingɛ o dingɛ kɔnɔ ka tuɲa. Ne ye muso de ya. A tɛna kɛ n'a kun ɲɛ datugulen don. Mɔgɔ t'o dɔn. Ne ma dara n'a m'a baara. E yɛrɛ de mɔgɔ tɔɔrɔ. Ni su kora kara. Mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka k'i tɛ lafiya fɛ. Dugujukɔrɔ ni kuma a n'a kuma misɛnnin. Sabali an ka taa so kɔnɔ nin tɛ nin fɔ dɛ sani sutura ala ni kira kama an ka taa so kɔnɔ. Ka sabali den jumɛn? Kɔkɛ ne mana ɲuman kɛ juguman mana juguman kɛ juguman e bɛ fɛ ne ka mun ne ka sa kɔkɛ. Ne bɛ fɛ ka min kɛ e t'o dɔn wa? Ne bɛ n'o de fɛ yan. N y'a faamu kɔkɛ yafa ma ala ni kira kama furuɲɔgɔnya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ yafa ma. E ka na i b'a fɔ k'a bɛ mɔ la ka tɔgɔ sɔrɔ e tɛ se hali ala ɲɛ. E kɔkɛ sabali sa kɔkɛ mi deli ala kama. I yɛlɛma dɛ. Awɔ n y'a mɛn. I kɛ bɛ sababu k'i jogo jira dukɔnɔmaa bɛɛ la. Awɔ i ta bɛɛ cɛ ye yafa ma. Ala ne ye mun kɛ ala la.
Ini tau wele kan. Kalau denmisɛnnin ninnu taara yɔrɔ min ɲɛ t'u si la. U tɛ kɛnɛ ma kɔni. U bɛ mangoro kɔ. N'an ka laɲiniw bɛ yen. N'o mɛnna an b'a fɔ tuguni. Denmisɛnnin yɛrɛ kɛ denmisɛnnin ja ye ci ye. N'a fɔra ko denmisɛnnin yɛrɛ tɛ sigi so. Han? I mago bɛ jɔ denmisɛnnin na f'i ka bɔ k'olu ɲini. Yala kuntan k'u yɛrɛ ta yala. A kɛra bɛɛ ye. N'a sɔrɔ. Ala ta sa. Olu di dɛmɛ mun na ye. O tuma a ye kɛmɛ dɔ de kɛ yan. Sujɛ, ara tugu. A y'an mɔgɔ tugu. N'a fɔra ko diɲɛ don o don aw de bɛ wele aw tɛ taa yɔrɔ si manamana ko dɔrɔn. Sabari. Non. Ye sigi cogo. I ko taa wuli k'i sigi ka ɲa dɛ. Patron tɛ faw bɛ sigi cogo min na fana bɛ sigi ten. A ye dumuni kɛ a tɔ bilalen tɛ mɔgɔ si a y'a bɛɛ dun. Jɔkolo ja da a ka ja dɛ. A bɛ ja. Ne ko e bɛ sɔn k'i tigɛ ko i faw ɲɛ yan. Kɛnɛya dɔ kɔni. Aw bɛ ka mara tigɛ sanago dɛ. O mara bala daminɛ to. N'i ye nin ɲɔgɔn fila i tɛ dumuni k'an fɛ bilen. O mara bala o tɛ daminɛ yan. Nyamana ka kɔngɔ ɲɛnama t'a la a tɛ ka dumuni kɛ. N kɔrɔ an b'a kan koyi. An b'a la koyi ba. Baasi tɛ. Sabari. Tɛgɛw ji dan. Asa. N kɔrɔ a barika. Jija.
ya bere. Ah. Bagala. Ndo. Anga dunge. Ngoro mbaga ngwe. Ayo. Anga tabe. Konta dumse yuna ko. Konta wula. Una ga dumni la chamote. Barga. Abaga. Ngoro. Wonera te bla ya. Sera. Yo. Aya, bajite. Ajaw to ne na tsaka ni makon. Abe wula kan to nuku. Kongo bateno. Aya. Atabaji kan herebe. Aya, amina. Nyebala de. Angan jija. Jaba tegen fen bi. Anga sika beturu ka ban. Wala sa sinanga feranga ko. Ma fo yishinanga ngata mo karla. Aw. Oh, angan jija chuko bela. Anga turu ka bambi. Sinanga tula. Sabari. Sinyega kuma ni yake ede. Oh, nan tarake kisikasa kisi o dala. O chama ne e yɛrɛ dun filɛ jɔminɛ i ka suma dɛ tiɲɛ yɛrɛ la i ka suma Ale ka suma baara fɛ. N'an t'a la menteliya sa menteliya bi. I ka kuma in ye tiɲɛ ye. o ka Tiɲɛ yɛrɛ la Sunjɛ. Kɔngɔ bɛ ne la dɛ. Kɔngɔ ba de bɛ ne la. kɔngɔ ba o dun ye mun kɔngɔ ye ka bɔ dumuni kunna san ka tila ka n'i jɔya ko kɔngɔ bɛ e la Sunjɛ Ala kama sa. O kuma e kuma dumuni kɛcogo ye bi ya. Han? Dumuni in bɛ se ka dun wa? Dumuni min ma ja yɛrɛ. Sunjɛ. E ɲɔgɔnnaw bɛ yen n'i ye bɛlɛ tobi ka sugu kɔrɔ walayi u bɛ dun cogo ɲini a la a mɔlen bɛ ka sigi e kɔrɔ don o don fɛn bɛ lɛn k'a la a k'a la Sunjɛ. Sabari bɛ ka kuma min fɔ Sabari bɛ ka tiɲɛ de Ɔn. fɔ. Hali bi dumuni kɛcogo la i b'a dɔn k'a fɔ ko bi dumuni ma ja Sunjɛ. Sabari bɛ ka tiɲɛ de fɔ dɛ. A ma ja o. Dumuni ma ja a ma ja dɛ. a sumalen b'aw kun ka yala koyi ba ye bulo sɔrɔ k'o fanfan nin to yen kari masina a ye na an ka dun o kumakan ye nin a y'aw bɔ a la Sunjɛ. N'an ka dun o ye tiɲɛ ye koyi nka ni dumuni ma ja an b'u fɔ dɛ. A ma ja de o. N'a ma ja a ma ja. aw kana dun koyi anw kɔni y'a dun awɔ aw kana dun dɛ anw y'a dun bi wa anw y'a dun sini. Nzogura. Koge. Sigi bɛ yan de. Sigi bɛ yan ko i koge. Ne sigi bɛ k'i ko mɛn. Baw ka dumuni bannaw ko kɛ. Ni ma fɛrɛ kɛ baw ka dumuni ko la, kɔngɔ bɛ n'u sɛgɛn dɛ. E jɔrɔlen tɛ baw dali la wa? Kɔngɔ mɛna batigiw yɛrɛ fa. Koge. E y'o fana fɔ wa? Ne ko mɔnɛni t'i bolo yan dɛ. Ko mɔnɛni wa? Denkura kɔni t'a fɔ k'anw muso ye dumuni kɛ ka sɔrɔ aw cɛw ma fɛn dun. Ayi a tɛ sɔn. Denkura tɛ sɔn. E m'a faamu koyi. Ne m'a fɔ n k'a ma dumuni kɛ dɛ. Nka n bɔlen sisan ko n bɛna n senna yaala dɔɔni. Kɔngɔ de cunna n kan. Kɔkɛ i t'i si kɔ la o ma fisa kɔ la munumunu ye. Anw kɔni ye dumuni min kɛ du in kɔnɔ yan bi hali n'i y'a di sagaw de ma u bɛ mɛn k'a ɲimi dɛ. Musokura dɛ i ka faamuya ka teli kojugu o yɛrɛ de ye ko diya ye. I dun t'a jateminɛ n'o tɛ an bɛ taa tile damadɔni kɛ nin na yɔrɔ o yɔrɔ. An laban n'an ma du in to n kɔrɔ ye fiyewu kɔngɔ bɛ sɔn ka dadigi ka na. E kɔni bɛ ne dɔn n b'i don ga la sisan k'an deli ko lamaga e bɛ ne dɔn.
o diya n ye kojugu. N b'a to kɔngɔ ka n cɛ fa wa? Ayi muso ɲuman kɔni wa n'i y'o sɔrɔ ka ban o ye diɲɛ danmu de. Denkura. Nam kɔkɛ. Nugo ne ka fura in kɛ ta la dɛ. Awɔ, ne ye furakɛ ta la, a mɔna ka ban yɛrɛ. I bɛ fɛɛrɛ kɛ sisan. B'a siyɛn ka da ne tan. Kɔkɛ. N tɛ kuma caman fɛ dɛ. I musonin in dun ka ko. A kana k'a kɔnɔ ko n kelen don k'i lamara n ka so kɔnɔ yan nɔ. N tɛ kɛlɛ fɛ dɛ. Ayiwa. Ne bɛ ɲininka o. Ne de ye Nasu furu ka na du in kɔnɔ wa walima Nasu de nana n'a yɛrɛ? Kɔkɛ. Ne t'a dɔn ni e de ye Nasu furu ka na du kɔnɔ. Walima ni Nasu de y'a yɛrɛ furu. Ne ka na yan n'o digi m'a la, a bɛ sago ye walima a k'a ka ninnu ta ka na. Ne de ka kɔrɔ ni du maa bɛɛ ye wa bɛɛ de b'a ta ne ta dabada ma yan kelen kelen. Ni maa min ko k'o tɛ kɛ i bɛ du bila. Kuma tɛ Nasu ma. Nasu k'a fɔ k'a bɛ ne bali ne jɛjɛ ko la. Ayi, hali min tɛ Nasu ye o tɛ se ka kɛ. Ni Nasu ko ni jɛjɛ ko tɛ kɛ du in kɔnɔ a bɛ yan de bila. A bɛ taa de. Taa n ka fura kɛ n kun. Ayiwa, n'i ko ten. N bɛna n ka fura dɔ tigɛ ka na. Ni sunjɛ ko in. Fɛn o fɛn mana kɛ sunjɛ ko in na. Ne bɛ n bolo da kisɛ kan bi. A bɛ k'a dɔ ye bi. Ni mun sera k'a ye yan bi. Mɔgɔ si tɛ du kɛnɛ na san bɛɛ bɔlen don. E den ka di n ye koyi, n'i y'a ye n tɛ se ka se n tɛ se ka kɛ. N b'a fɔ a ɲɛna n tɛ se k'a to n kɔnɔ. Bi kɔni ko dɔ bɛ kɛ. Tɛ si yɛrɛ bɔnni. Wa ɲɛ b'a la koyi. E si binnen y'a tɔmɔ minɛ kɔnɔ. Sunjɛ. Lambayini. Hakɛ to yan dɛ. Nse, Sunjɛ. Kɔni baasi t'i la. Baasi tɛ n na. Nse. E bɛ ka ne wele? Awɔ kɛ. Surantɛrɛw de kelen bɛ ka ne ka so kɔnɔna fa bi. O de filɛ k'an labɔ k'an sigi kɛnɛ ma tan. Surantɛrɛba de bɛ so kɔnɔ, i tɛ ɲ'a ma i k'a lajɛ n ye wa? Yan yɛrɛ surantɛrɛ ko. Walayi. Hali kunu an ka so kɔnɔ an ye surantɛrɛ ba de faga. Yɔrɔ. Surantɛrɛ man ɲi dɛ. A kelen bɛ ka ne ka so kɔnɔna fa bi, ma foyi faamu. Sabali san sutura sa. E yɛrɛ de ka di ne ye. N'i ye n t'a dɔn n bɛ sigi wa n bɛ jɔ wa n t'a dɔn. Mɔgɔ si tɛ bɔ nin kalama ne ni ne fila tɛ. Sɔnna sa. Tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se. Ka d'a kan nin ye kumasuli koba de ye anw kabila ma. Jɔn bɛ n dɔn. Mɔgɔ si tɛ bɔ a kalama, mɔgɔ si tɛ du kɔnɔ yan. Bayini dɛ. Bɛɛ bɔlen don. Da la k'a fɔ gindo mana mɛn cogo o cogo don dɔ a bɛ bɔ. O ɲuman ye min ye kana gɛrɛ a la o ka fisa i k'a kɛ. Sabali sa Sunjɛ. Bayini n bila. Kɛnɛ fɛ n'i ko fɛn o fɛn b'a k'i. N bila sa. N bila ka b'i bolo. I ye mun kɔsɔ?
kɔkɛ Naam. ali foli ti bita in na i ɲɛ b'a la dɛ kɔkɛ dusukun tɛ kunbere kun ye k'a bɛ kuru n'a ma ɲɛ k'a ye muso wɛrɛ furu ka fara an ka muso filanan a y'aw jɔ cɛya jɔyɔrɔ la ka tila k'an ye k'an to yen degun kɔnɔ Ni ne y'a faamuya o, aw bɛ degun de kɔnɔ du in kɔnɔ yan wa? e t'o kalama hali e yɛrɛ tɛ degun kɔnɔ wa kɔkɛ an tɛ se ka da an fɛrɛ ma an tɛ wuli an fɛrɛ ma an tɛ dumuni kɛ an fɛrɛ ma tuguni kɔkɛ ala tɛ se ka kuma an ka denmisɛnninw fɛ an fɛrɛ ma an b'an komi ka taa an jaabi Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a tɛ tɛmɛ nin kan. Aw musow kɔni baara wɛrɛ t'aw la keleya jala kɔ. Maa mun yɛrɛ nalen ma mɛn fɔlɔ. Tuma min na a ka kɔɲɔ ma kɛ aw ma diɲɛ foyi fɔ fo ka kɔɲɔ kɛlen kan ka na nin ko kelen nin kɛra ka ban koyi a y'a sigi yan kɔkɛ ni nin ko kelen kɛra ka ban n'a kɛra min a tɛ fɔ a si kɔ n'a wolola min na du in kɔnɔ yan an bɛɛ b'a y'an ɲɛ na awɔ muso kura baasi tɛ e tɔgɔ Ne tɔgɔ Tu. e bɛ jɔn kɔ Ne kun mago kun bɛ Sunjɛ de la. Sunjɛ a tun bɛ munumunu na yan dɛ mun bɛ yen Ayi, baasi tɛ. Ah, I komi a kun ye fɛn dɔ de layidu ta ne ye. A ko n ma ko ni n nana ko n ka n'a nɔfɛ yan nɔ du kɔnɔ yan nɔ k'a b'a diya. o ye mun fɛn ye Ci dɔ de b'an ni ɲɔgɔn cɛ o. ci dɔ b'aw cɛ o ci tɛ se ka fɔ ne ya ne ko mun ci Bayi ne o ci bɛ se ka fɛ nka a ko ni ne nana k'ale b'a di ne ma de. i ɲɛ bɛ dennin na e bɔlen don mɔgɔ mulubali fɛ dɛ kɔrɔ e kunkolo ka kɛnɛ aw san denmisɛnninw de bɛ kɛ sababu ye k'aw mansaw da don kuma na tiɲɛ tɛ ya mɔgɔ lankolon mɔgɔ mulubali siri tigɛlen fɛnkurunin ni y'a faamu ci wɛrɛ t'e la dugu in kɔnɔ yan cɛw nɔfɛ yala kɔ o tɛ sira ta e bɛ taa wa e tɛ taa di n ka n'i sen yan bilen dɛ i tulo b'a la mɔgɔ lankolon siri tigɛlen fɛnkurunin a tatɔla la i b'a ye fugusa min b'i kɔnɔ a tɛ ɲɛ sɔrɔ yan n'i sen yan tuguni i hakili tɛ mun na o bɛ bɔ a la mɔgɔ lankolon Naima, Naam. doso wona ga ji do soli ga danga mi. Ko jiwa. Tawo. Bibi ka basa fakaro la kan itiga nokoli maga mo waji fe nte jifo so ga dima. Naima ne bla kura. Ne mo fo. Kabi ka basa fakaro la kana o tene nene ko ne bla kuro. Ne mo fo. Ha Naima ne bla kuro. Ne bla kuro Naima. Ha? Ne bla kuro. Akira chogodi ha Naima ne kɛra Ne ba bo yala kana ko Naima ga ji soli ga danga ne ba ko ne bla kuro. Ne mo fo jete, ne mo fo. Ne mo fo. Ne la ma. Akira chogodi Naima Ne mo fo. Joni ko doro ko jomne bo ka basa fakaro kan atiga nokoli maga mo waji flena. Ali bi ba ne ko ne bla kuro. Naima Ma. e kan ka fi kɔrɔkɛ ma ko basa fagala e kɔrɔ tɛ ya tɛmɛ ka ji soli ka dama a teliya i kan k'i kɔrɔ bonya de y'a mɛn ya Nya wala Naima ma mara de. Naima a ma mara mina mara i kɔrɔkɛ ma ko basa fagala Nasu ne sigilen bɛ yan a mɛnna koyi
ne fana bɔra sisan dɔrɔn ɲɛ bɛ sigilen na awɔ kɛ n ko n kana sigi an ka fila fɔ ka fisa koyi e bɛ taa dɔgɔ la ne yɛrɛ bɛ taa nakɔ la an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka baro kɛ don min na n'a ma taa yɔrɔ la an tɛ baro kɛ o ye tiɲɛ ye o y'a diya ye dɛ o y'a diya ye du kɔnɔna na n'a bɛ to ka sigi ka dɔ fɔ a bɛ hakilinaw di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ du kɔnɔna sigi yɛrɛ diya o de ye Nasun dɛ ne tɛ ka foyi de faamuya an ka du sigi la sisan cogo di an ka du cogoya bɛ ka yɛlɛma dɛ n'a ma fɛɛrɛ kɛ bɛnbaliya min bɛ ka na du in kɔnɔ ka fu siri a dan na a kɛ anw de la sabula anw de ye du in muso fɔlɔw ye anw denw de ye den kɔrɔbaw ye ni du in tiɲɛna a bɛ dadigi anw de la musokura i ka nin kuma ɲɛ tiɲɛ nin bɛ ne kɔnɔ a mɛnna koyi nka a fɔ da tɛ n bolo ne kɛra du kɔnɔ mangoni ye n ye ɲuman kɛ juguman n ye juguman kɛ juguman n t'a dɔn n bɛna n ko yɔrɔ min ko n bɛ taa n ja yɔrɔ min na Nasu bamananw ka kuma tɛ ko kokura ɲagaɲaga ko bokura ɲagaɲaga bɛ dimɔgɔ ba la a bɛ ban o ye tiɲɛ ye e ye kuma fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan an minnu ye du kɔnɔ den kɔrɔbalentigiw ye n'an ma wuli k'an jɔ a ma nɔgɔ komi e yɛrɛ bɛ n'i fanga fara ne ta kan an bɛ wuli an bɛ du in dilan k'an ɲɛ ni kogo cira basa bɛ du dɛ n bɛ mun f'i ɲɛna i ye ne kɔrɔ ye nka e ka to ne kɔ ɲaamɛ ne kɔni bɛ min dɔn an ka du a tɛ ci wa a tɛ tila n b'i kɔ n bɛ ala kɔ n bɛ kira kɔ wa n b'i kɔ ni ala sɔnna ni ala sɔnna ma ala k'a ɲɛ ka da amina ala k'a fanga d'i ma n'i ko i bɛ du dilan yara bi ala kulo b'an kana ala ko k'ale tɛ du fara fɛ dɛ an denw sera muso furu ye ni du tiɲɛna ni buramusow nana u nana tiɲɛnen sɔrɔ dɛ o ye tiɲɛ ye ne o de la an b'an cɛsiri cɛw ye sɛgɛn min kɛ ka du in jɔ a kana ci an sigilen ɲɛna alhamdulilayi ala k'o kɛ yara bi ala hakili de ye diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma sigiyɔrɔ in na n y'a dɔn sugu i ka dɔgɔ diya n ye dɔgɔ sanama sante sisan dɔɔni sante jiko b'an na nakɔ la sisan koyi ne yɛrɛ bɛ kɔlɔkɔlɔ sɛgɛnna jiko la ji tɛ ka sɔrɔ o ja sɛgɛnlen bɛ ye dɛ ji tɛ ka sɔrɔ ka kɛ gan na kuma tɛ salati ma dɔɔni na a bɛ ɲɛ dɔɔni kunafigili saramabaliya fɔ i dun tɛ sabali tɛ sa nafigili y'a fɔ dajani y'a fɔ maa i ɲininka i b'a fɔ maa mi ɲininka i b'a fɔ nafigili saramabali a fɔ i dun tɛ sabali tɛ sa ala ni di amuri kɛ ne tun tɛ ci da tɛ fara ne mago bɛ n tɔgɔ de la dɔ ka n tɔgɔ fɔ dɔrɔn tɛ mɔgɔ si ka nafigi yala du in kɔnɔ yan nɔ m'an si b'o la n'i ye kunkolo dafalen fila la dɔrɔn bɛ mɔgɔ sogo kan ne tɔgɔ ka fɔ dɔrɔn n mago bɛ n tɔgɔ de la a fɔ ne ka mugu bɛ se ka kɛ cɛncɛn ye a bɛ bɔ a la Nasu ne kɔrɔ de e o wa ne b'i bonya de fɔ yɔrɔ min ye mun f'i ye an ka du tɛ ci wa a tɛ fara kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bin fɔ koyi ne ko n tɔgɔ de ne ko cira ne mago bɛ n tɔgɔ la dɔ ka n tɔgɔ fɔ dɔrɔn an bɛ masala ka sɔrɔ an b'a kɛ t'a la n tɔgɔ
Bayini. Ne yɛrɛ tɛ ko ɲalen yan mɔgɔ si tɛ yan. Bayini n bɛ deli. Sunjɛ sabali sa. Bayini. E Sunjɛ mɔgɔ tɛ ja bɛɛ ye. Bayini a jateminɛ. I k'a dɔn k'a fɔ ni mɔgɔ nana an sɔrɔ yan. Lagosi da yan. Sunjɛ mɔgɔ si de tɛ yan bɛɛ bɔlen don mɔgɔ si tɛ yan. Sunjɛ n sutura sa Ala de y'i di yan ye. Kan'o kɛ n na sa. Bayini kana kɛ. Sunjɛ Kana kɛ sabali sa. Bayini kana kɛ. Sunjɛ sabali sa. Bayini.